Mali kanko sosoli avec Mali bureau damadamani de kɔnɔ quoi. Bureau damadamani kosɛbɛ. Bon mɔgɔ minnu bɛ k'a sɔsɔ la quasi totalité u tɛ pour terrain de dɔn kanko la. Simplice ko tɛ pour terrain dɔn. Kulo b'i la dɛ. Karamɔgɔ u bɛ na dɛ. Taa Kidali sugu bɛ jɔ kan min na. Ɲinini k'a la quoi. E bɛ k'a faamu. K'a dɔn ko nin kan in de fanga ka bɔ maliden fanba bolo dalafɔli sira fɛ ka tɛmɛ kan tɔw la. Taa n ka suguba la. I bɛ kɛ o seere ye bɔ bɔlɔn kɔnɔ taa wari ɲini yɔrɔw la I bɛ kɛ o seere ye Mali ba I ka Mali lamini jamanaw ta I bɛ kɛ o seere ye kan min bɛ wele ko bamanankan an bolo Bobo Dioulasso b'o de wele ko Dioulakan Côte d'Ivoire b'o de wele fana ko Dioulakan n'i taara Gambie u b'a fɔ de ma ko Mandenko n'i taara Guinée u b'a fɔ a ma ko Maninkakan ani ka don hali an ka Kayi mara ninnu na fo Kita fan fɛ e bɛ ka kuma faamu wa dialecte 4 de don kan bolo kelen kelen kan bolo 4 de don a bɛ fɔ kan bolo de ma ko dialecte mais ka sɔrɔ kan ba kelen de don o kan ba in de bɛ wele ko nko n'i ko nko dɔrɔn I kan bɛ bamanankan de ma en même temps I kan bɛ Dioulakan de ma en même temps I kan bɛ Mandenko de ma en même temps I kan bɛ Maninkakan de ma e bɛ ka kuma fɔ ma donc an bolo yan kan min bɛ wele ko bamanankan maliden bɛɛ a seere ye k'a fɔ ko kan in de fɔbaga ka ca ni kan tɔw ye bien n bɛ o kuma ban pewu an ka nko karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu tagara Nations Unies na o y'a sɔrɔ Kofi Annan de tile don waati Kofi ale Ghana la I bɛ k'a faamu wa donc maintenant u taara Nations Unies la u taara ka taga ayiwa an ka kanko in ka a fɔ ko olu bɛ a lutte la walasa Mali yɛrɛ kɔnɔ vraiment an ka kan dɔ ta dɔrɔn min ne a bɛ se ka fɔ quoi ka da kan k'u ɲɛ bɛ Afrique de l'Ouest mɔgɔ fanba bɛɛ k'a bɛɛ bɛ ka i exprimer ni français de ye quoi o ye an ka nko karamɔgɔ ye dɛ Kofi Annan jɛɲɔgɔnw ye min fɔ u ma k'u to Nations Unies siège kɔnɔ kuma lamɛn k'a fɔ ko bon ko u ka hakɛ to dɛ ko k'a kɛ I b'a fɔ ko golofin bɛ kɔ ka da kan an ka nko karamɔgɔ de ko k'an bɛ kɔ quoi I y'a ye ko diɲɛmɔgɔ bɛ k'a fɔ k'an bɛ kɔ ko effectivement k'an bɛ kɔ ko k'a sababu kɛ an ka kan ye cɛ ko k'a ye ko an ka nko karamɔgɔw ka hakɛ to k'an tɛ kɔ dɛ ko anw tɛ fɛn in na yɛrɛ de ka da kan I bɛ kɔ ko dɔ la n'a y'a sɔrɔ I bɛ course kɔnɔ. E b'a fɛ k'a fɔ ko a ko k'an t'a la de wa? E bɛ k'a faamu wa? A ko k'an t'a la de wa? Nin Nations Unies Kofi Annan jɛnko maɲɔgɔn de ka kuma ye golofina maliyɛn denw ma. Tuma min na an taara an ka kanko kuma la ye kuma bɛ ɲa ya donc ko sira datugulen tɛ golofin den siɲɛ ni I tagara n'i ka kan ye f'a ka sɔrɔ a sɛbɛnnen b'i ka sariya kɔnɔ a ko k'a b'u ɲininka fɛn kelen na k'u ka carte d'identité k'a sɛbɛnnen bɛ ni écriture jumɛn ye a bɛ langue jumɛn na voilà ko anw yɛrɛ de anw yɛrɛ bɔ dala faso kɔnɔ sinon ko olu tɛ dɛ ko ni an taara n'an ka kan ye hali sini k'olu b'a ta k'olu bɛ peuple de kama ni peuple mun sɔnna ko français ka k'a kumada ye olu peuple de bɛ ka balo français la ye français bɛ ka olu fana joli de min ye ka bɛn u yɛrɛ ka diɲɛ ma hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bannen don a ma mais I b'a ye politiquement an jɛlen don n'a ye n'an ma jɛ n'a ye France tɛ a kɛ o an b'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye komi a fɔra ko kandi bɛ kɛ n'o ye référendum ye le 18 juin n'o ye wasi wara don 18 ye an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ ka taa u soutenir ka oui voter quoi k'a fɔ ko awɔ an sɔnna ka da kan assise nationale de kɛnɛ kan malidenw bɛnna kanko in kan wa a sɛbɛnna autorité y'a ta kɛ bon k'a confirmer sisan u bɛ peuple de donc an bɛ sensibiliser de kɛ k'a fɔ peuple ye u ka taa voter ye u ka taga ka taa u baw bɔ bolo la k'u faw bɔ bolo la n'u baw ka kan tali ye n'u faw ka kan tali ye kuma bɛ ɲa ye donc maintenant ni o kan in sugandira an bolo ka bɔ kuma kɔnɔ donc français bɛ jɔda min na bi k'a fɔ bɛɛ ye ko an de nalen don ka an sen da français kan ka an sen da anglais kan k'an sen da arabu kan kuma t'o ye nin bɛ k'a damata émission de e bɛ k'a faamu wa ka k'i yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ka ban mɔgɔ wɛrɛ la quoi lɔnni de bɛ kan bɛɛ kɔnɔ quoi mais an ka kanw de bɛ kɛ priorité ye quoi laɲini ye nin de ye